bon ale ye min fɔ ko an ye sanji wele min fɔ ko sanji ko mɔgɔw bɛ sanji wele ale ye kabilaw dɔ fɔ komi tiɲɛ la ne y'a bila n yɛrɛ kan an ka dɛrɛsiw kɔnɔ ka kabilaw kɛrɛkɛrɛ n'u tɔgɔ ye kan ka mɔgɔ kɛrɛkɛrɛ n'u tɔgɔ n tɛ sɔn k'a kɛ parce que an ka karamɔgɔbaw y'a fɔ cogo min a bɛ na ni tahajubatiw kɛlɛw fitinaw mankanw a bɛ na n'u ye mɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ bange ka pɛrɛpɛrɛ tigɛ mɔgɔw bɛ tiɲɛ ye u b'a faamu ka tugu a kɔ k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ wala k'a fɔ i bɛ kabila kɛrɛkɛrɛ ko ni kabila ninnu de bɛ sanji ko la fɛn tɛ sekunda dɔw la a kɛra kabila sugu o sugu ye an kumana ala ta de ka dɔrɔn min tɛ diinɛ kɔnɔ o t'a kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ wolofa de b'o kɛ i ba de b'o kɛ ye ala de ko kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabin ala de ko mu'minun aye jɔ ni tilenya ye aka shereya diinɛ ala ye hali n'a y'a sɔrɔ shereya a dilin a tora bɛ yɛrɛ kunde kan u b'i bangebagaw i bɛ balimaso ala ka diinɛ de ala ka diinɛ kabila ko dilenen tɔgɔ la an ye min fɔ dɔrɔn sanji tɛ mɔgɔ si bolo sanji tɛ mɔgɔ bolo sanji ye ala de ta ye ala de b'a nati ala y'a nacogo fɔ o kɛra kabila sugu o sugu ye ni sanji ko b'a bolo sanji tɛ mɔgɔ bolo hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ nin kabila bolo jɔn bɛ taa kabila in sɛgɛrɛ jamu wɛrɛw bɛ taa kabila in fana sɛgɛrɛ e min fana taara sɛgɛrɛ n'a bɛɛ ye kelen ye e min taara sɛgɛrɛ ale de y'a yɛrɛ bila ko sanji b'ale bolo e fana dara o la e taara e ko sanji b'a bolo fo e y'a sara ko a k'a nati o n'a bɛɛ tɛ kelen ye wa a bɛɛ de ye kelen ye n'an ye ala sɔsɔ ni ala kuta fɔ min bɛ ni mɔgɔ ala fatu ye n'a tɛ diinɛ kan an ka bɔ a la dɔrɔn min b'a la ka bɔ a la dɔrɔn mɛ an kana to ka kabilaw tɔgɔ fɔ ko nin de b'a kɛ nin de b'a kɛ وعليكم السلام bon ko hadisa min nana ciden ko ni mɔgɔ min fatura sunjuru b'a la a ka waliju a ka balimasuru u ka sunjuru u ka sara ye bon ale ko ni mɔgɔ min ni sunkalo jɔra a ye e ko a ye dosu de ou bien a ma dosu ko a ye dosu sunkalo la mais sunkalo kɔnɔna la bana y'a sɔrɔ bana kɛlen k'a sɔrɔ a mina a ye sunkalo tɔ min k'a to bana in na sunkalo tɛmɛna toujours a tora o bana kelen de la a ma se ka kɛnɛya juru minnu b'a la k'u sara o bana kelen de tora la fo a fatura banabagatɔ min kɛra ni lahala la sunjuru tɛ nin na dɛ banabagatɔ kɛra ni lahala ka kɔlɔsi sunjuru t'ale la mana a ka kɔlɔsi ni sunkalo nana ka min to bana na a ma fo yɛrɛ su sunkalo la mais sunkalo y'a banabagatɔ de sɔrɔ a jigi tun b'a la n'ale furakɛra de a ye juru ta a bɛ juru sara bana min kɛra sababu ye sunkalo in juru sara o bana de tɔɔra a la a ma se ka kɛnɛya n'a bɛ se ka juru in sara bana in de tɔɔra la fo a fatura juru tɛ nin na kɛlɛ filanan ni min ye sun damina sunkalo la o kɔfɛ a banana a ye sun bila mais a ye sun bila bana in min kama o bana de tɔɔra a nɔfɛ a ma se ka kɛnɛya ka lafiya k'a yɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ se ka juru in sara bana in de tɔɔra a nɔfɛ fo a fatura a ma se ka kɛnɛya juru tɛ nin fana la sun juru tɛ nin n'a mure bɔta kan bon ciden ka hadisa bɛ baara kɛ mɔgɔ min kan ni mɔgɔ min y'i da falen ni ala ye nin kɛ ne ye n bɛ nin sun hakɛ kɛ ala ye e y'i da falen min kɛ ala y'o kɛ e ye sun in i faratura la i m'a sun i fatura ni juru b'i la
ikam mo ba su ye kele afulana sungalo ibana bagatore tundo iye juruta ina na kenya kabo bana ina pew ka wakati soro tum bese ka juru insara ifaratura ima juru insara o kofe ina na fatu nintigi de juru bala ka mo ba aswai aye sungalo juru stabana min kama anana kenya kabo bana la pew aye wakati soro abese ka juru insara fana me afaratura ma sara o kofe asagena kana bana ube o kofe sababu do nana fatura kan ni sunjuru to ala ninde to ko sunjuru akam mo be ninde saray ube uba akam mure bokai donc me mo mi eye juruta bana min kama bana makene ay toraw bana de la amashika kenya ki yere soro ko be juru insara ube be so jurutela wa alaikum salam ko anko domba adamina sudela iyado nu ko do su ani tilede do nu fula de be fara nyogon ka ko do bo tile fana o ba dama kunu juma kole nyinin kale kera juma kole ale ya damina tilede la iyado donye suni tilede me yala amba fo juma don su in kono nan ambe se ka juma salli ngewa parce que juma salli be tilede la donc juma koli ba damina tilede la ni tile ba damina yoromi o dia to doni ke ba ko tile ba damina de ni fajiri kofe nanye fajiri salli tile ba damina o de la parce que misali la sungalo fulesisa ni salatu bora fajiri sallira ibe se kamiwa hari tile kana bo me ebe se kamiwa ebe se ka dumuni ke ba isunto parce que tile damina na donc wodi ya to ko juma koli ba damina ni fajiri sallira parce que tile ya damina ni fajiri sallira de tile ya damina ko de la wodi ya to ko juma koli be se ka ke sokoma mais nan ko donye fula inde farale nyokonka su ani tile donc domba ta de ni tile bina bon ni domba ta ni tile bina de sungalo tile muga na tile la asu ni tile bina muga ni kelena damina na itikafu talaba ba damina odela ni sungalo muga yin tile na muga na do ni tile bina talaba ya damina parce que tali kelena damina na itikafu bawo be itikafu ta odela salli kalo fana ni sungalo tile laba ni sungalo kera mugani kononto de tile binna doro kalo yera itikafu banna ewa sungalo banna fana ema ye hara ado ni kalo sabatira sanan ka safo salli ado safo de be salli doro na filate parce que sungalo banna donc jate ni de itikafu mugani kelena ba damina de sungalo tile mugana ni tile binna mugani kele damina sungalo dollaban fana kera mugani koronto be ni sungalo kera bisabade sungalo dollaban fana ni tile binna doro kalo sabatira sungalo banna itikafu banna koni mo woni telefoni be se kata wa ni telefoni be se kata me yikani yere sugola na yede parce que haju gelendo be se kana yima ka du kono ube du mo kam ma ko be se ka sima haju gelendo la ibe se ku wele ka fo basi tola ini telefoni be se kata me bi yere korosa ma de kani yere sugola na yede ka tilonke kena ube ki yere sugola na la jeli na manipulele na bi sugola ka bo patoma ito de ke parce que ni be itikafula bo dinya baro ba ito de ke me dinya mako baro fitinu do fendo itereke do fa manema ayin nyinen ka ko be misirila atara ino ka baro fitinu do ke aka chari basi tola ube iyere ka furumuso do aka wuli sokono kati segere misirila aka baro ke done aka sage basi tola ni tide be itikafula aka muso tumbeta misirila ubeta baro kafe wakati kunkuruna no be baro ke be wuli sage kato ka sokono bo don ka ko na nyono basi tola ni mo ko haju bila kuma dola
akana ako kuma nyafo misiri kono basi tola ube telefoni mugomma ko bela haju dola ki wala ko kuma fo basi tola ube ka furmuso kana barokila war wakati kunkurno kono kasaglu na nyona basi tola me ikana ire sugoda bade ke ni tinya ko we wala so amba isanga isai ko ana kila sala bon ko amba iseta ko ako sungalola anyinin karachi den kan nafilala ako sungalola madeli kateme tani kelenka komme hadisa sahalim be fana ko cide nya tani sabasalli ku be fara nyon ka tugode don ke wo ku be fara nyon kan bay se to be mindo ciden ka kola ka soko na yode fo me mo wore be mindo aka soko no be mo wore be mindo cidena atodo o fana yofo donc asabatira cire nya tani kele salli asabatira yetani sabasalli amba shitu ya aka dontan do fo bo ciden ka bato togo atem mo kele mbolo ebe mindo ala ibode fo ni fana be mindo abo fo donc asabatile no cire nya tani sabasalli ima ya Sheikh Albani min baka koy kana teme tani keleka alayin nin tani sabake ko tani saba ko arakan fula folo ko oyeke aratewa safo aratibude munya bilanina parce que ale ko ikana teme tani kelenka pew nafilala donc tani saba fana fule donc oyere yato ayen tani saba tawsiri ne togoda ko tani saba min fule ni ko fula folo ko arawatibul isai ko safo arakan fula safo ko arakan fula de munya bilanina parce que abe ale bolo koy kana do faratani kele kafu me ambe min fo mogo kan ni masaila fam li kulli jawadi kabwa Sheikh Albani ayekuma min foya bune usemini nyinin kara aka kitabu kono majmu fatawa wa rasail li Muhammad ibn Salih Uthaymin yala mogo munun ko ewa hadisa min nana ko cide nye ambashi to ko cide ko sungalo tani kala matte mala mogo do ko ikana teme arakanta ni kele kan nafira lo be chogodi akwa sabatira cide nye tani kele salli ayetani sabasalli mogo min kan nafila ko ni isera kadda tani kele na o ye cide ka sunna kani me ni mogo munun nya fo ko do te faratani kele ka ko qawlun daif ako ye kuma Allah fulende ka fun nafila ite do faraka sunna kun ciden kun ye tani kele sadi me ka fu do te farata ni kele ka ako mo mi nyofo ye kuma Allah fulende Allah fulende nko kitabu dobe arawu Sheikh Albani al-fiqhiyya fil ibadat albani ka kalanden do de kitabu ndila aka dugutoriya nyininila kitabu nkera sababu ye dogotorial na taqdiru mumtaz kitabu nya jijunani de ayi bato inke jiju fula muamalatu baratu ko bitu jiju fula kitabun to de arawu Sheikh Albani al-fiqhiyya fil ibadat na yim masaila fosisa majhabin nani masaila yanyu soso min ke kelen tara fammi kaka della ke minya bofu kana an ka wakati doni ke bagawla abena Sheikh Albani abaka hakilina fo masaila ina o kofe abebe ka delila fo munaqaso abake della une nyogonje abena terjihu ke tumame ayen nafila yorofo akon nafila salli akon majhabin la jamhuru akon minye safayaw ani hanbaliyaw ani hanafiyaw unuko sungalo tarawihin nafila kwara kamuga aqulu yanni akon malik majhabi aleko arakan bi saban woro aqulu kasegu ko arakantani kele ako ay arakantani kele min fo o yem malik unim malik ka kuma benna yoro dola malik ka kuma dola aleko nafila arakantani kele ma kan majhabi la bi saban woro de bala me kuma do sabatira malik yere fana bola ko nafila arakantani kele aqulu ka shegu anim malik ka kuma kera kele ne yoro la akum mewlu ka shegu ko ikana teme arakanta ni kelesa alek ako aleka bahasula ama doni ke baga min delaka foko ikana teme arakanta ni keleka nin ko segunte ako shegu alema doni ke baga ye
aka bahasu kono ka fo doni ke baga min ko nafila arakanta ni kele kana tema kama ako ale moye doni ke baga wore boloni sherinte bo ako sherin fana ma mugo shifo ko mugo do doni ke baga do della ka fo ale nyo koy kana tema arakanta ni kele ka ako sheru nyere fana mofo ako fo suyuti ako yere aye istimbatu de ke suyuti ka kuma dola suyuti ko ewa iriwaye min nana ko umaru ye mugo nyamaru kan muga sallini mugo ye ko suyuti ko iriwaye masaha o iriwaye marufudu suyuti yo marufudu min fo ko shegu ye istimbatu de kan ni marufuda ko ni yayi shegu ko arakan muga ka hadisa ko marufudu ko oya yira suyuti ya fo ayira ko fente se ka farakanta ni keleka akwa ye istimbatu ke suyuti ka kuma de late ka fote me hari suyuti yere dama fo ko kana fen fara arakanta ni keleka abe ko me kayira kana do fara arakanta ni keleka nafila ko ni shehun te doni ke baga ma fanye ni alete doni ke baga ma fanye donc kuma la fulendo an kana dirwara kuma la fulendo an kana diloda ahmad ibn hanbali nunum bolo imamu nasafai nunum bolo imamu na malik nunum bolo shebo temenen bolo salafu bolo nafila kidenya arakanta ni kele sallide me ka foite teme arakanta ni kele ka asimo nimbe ya irade hakkete nafila la kiden de kasunna ye siden de kan nafila ke arakanta ni kele me kiden ma hakke sigi nafila la hakkete nafila la tuma mi kalande nyen nin fo kuma damina la terjihu nale ayet terjihu ke yoromi ako sawaba be minna ako nafila kiden de arakanta ni kelenke ako me hakkete nafila la araka hakkete nafila la ako ni qur'ana aya ye nabin nafila fo ba fo re itlaq mutlaq ka fo kabilade amma ke hakke fola ako hadisa bena kiden ka hadisa da nafila kola o ya fore ka ke mutlaqa de itlaqure ima hakke fo donc kuma sahale nafila araka hakke jolentala mo kan nim famu de bo doni ke ba kana ke wa supporteria fana fo nin karamo yen nin de fo nebe bamba kan tabila hari ni delila wera yelen ko fe ni delata tala ntabila ye doni ke bawre mo shiman nin kontro fana kan nin ko kalbani re bo folo albani te supporteria fede mustahidu dero mo min yere ben nin karamo ta nete boaka hari na ye delilo ye nyogonje mo shimo kele kalbani bo ka bamba mo ta ka ari ani delilo je amma so mo e wa yere kan yana ma ko albani ta yira ko ta kata fana de ali yere kan yana ma ya ka kitabu chama na ka basu chama ne wallaje albani yere kan yana ma da sagira ka bo kata chama ne hadisa sahali kola ka hadisa do saha man ka saha ni ayi kata wuye abe bo aka sali la ka ke defuye ka hadisa do defun hadisa sahalendo na ye sawabaye ababo defu yala ka ke sawe ewa masailatul fiqhiyya yere la albani sagira ka bo kata chama ne shan ni godi ya to dai Sheikh Abdullah Bumbaji ne ka ko albani ka hadisa don ako albani be hadisa don alete mugo don san ka bayin koro nimbe hadisa do kalibaminu do wa qadi yaqtaw me abe khataw Sheikh Abdul Musin Abadi tuma me albani fatura abanne ayatanu aye joyoro min ke dinai hadisa kola bidia kelelila sunna sabatilila akome masaila udoba bolanu uluma beulula ulu ya fonko nyogonya wala masaila udoba bolo ulu ya fonko nyogonya wala una mu bola wala ankan nindo ninna fila ko hari kunun usigile do kerefe doba ke ka telefonu ko ulu ka dugula bursula ko do tarai ko abake ka fo almami beye ko nafila min fuleka ke sungalo tallaba na ka do fara kanta ni kele ko bidaro ko akanade ninye masibade sa ninye masibade kata majhabin nani na kata sarafu la sebon mo sima hakke sigi nafila la ko mo kelen ka kuma ayafo yala lete katawba ne ka barake ne albani ka kitabu ye mba barake ne aka masala wuye aka kitabu ne yere ka depuis kinto fiqh kalana sunna karamu bawla nyemu folo min ka kitabu ye ka muraja we Sheikh Albani sil sarda hadith daifa depuis kinto kalande yala awa kagma Allah fatum min ben natim bolo ninta muraja aka dogo
me na benna sawabu ma yoro men bata na ye sawabu bila yoro men babila ni yoro la ka kuma la fulende do dante nafila la hakete nafila araka hake ewa hake tala ni mogo min dara tani kele la ye nyuman ke ciden ka sunnado ni mogo min ko abe temaka hake tala salafu salihu bolo majabi tugu bolo sebo bolo hakke sigilente nafila la qur'ana ayawla harisa salihuna hakke sigilente nafila da ode kuma sale ko ewa ni mogo munun tara alimura la makka ni nana itawafula ni be ka alimura tawafuke haramu mogo bake ibe jigi duguma de kali kaba tawafu duguma de ikali mura yere tawafu ibo ke duguma menni kali mura tawafu banna ni yere bake ka baraji ni tawafu ni nafila tawafu de ke beto ke samfede uye samfela de la beta tawafu fedo pour duguma la ka fere munumbuka ewa alimura tawafu la duguma la ka fere wuluye nafila baka kana do ni nyonje ka ewa jihamun nati amutasi nati bo ko do bake nulu yukali murat tawafu inke duguma ubanna nu ba fe ka nafila tawafu fanake ubeta ukalla da finu go kanami funi meleka yerela ka ke komi annatura kali murat tawafu dira puru ka bila ka jigi duguma aka tawafu ke duguma koni be chokodi ni nyengalon ni jamfande ibe alabato yere de la ibe baraje nyini yoro de la kana galon ni jamfake o ko min mi ke ali murattaba fulade ni nye islam ya masalahati haramu mo fule ka ko munun kete aka do fama uten nunun ke nu yere koy karam mo bawde be limaniya be mununna alla ya siranya bola alaka dina famu bila qur'ana ka famu ni sunna ka famu da famu salafus salih uludi be sigi kalaje delilawun ani hadamadiya korosili anini ciden dina ye nyogon tonyo haramu ya ni nyogon che ubo ubede delilaw fara nyogon ka ni famu be nunu na nyogona ke doni ke da bonde baw sigi ka fata watu hadamadiw yere kam masalaha kama bato kaddu udun ci ko nyoma na masalaha kama ube nunun ke ode kama ni eyi kal murat tawafu ke duguma ni be baranyiri tawafula ta sanfe me e kata galon tige kan namu fini meleki yirela kake komi ina to ribina ina to kurado ibena ni kal murat tawafu de ni nye jamfa yen ni nyangalo yan tebe ka soro yere an kan mo fule ka al murat chama min ke nutara maka ini almura min donna o kofe kito maka kata teni yimi kalumura kurata kake ciden ka sunnati ciden na ka sheba wa ka hijo laba ni yefe ngo fenke maka sheba simage kabo kata teni yimi kan namu ta ko abina almura ke kito maka kunona na kalumura chaman ke amma sabati ciden ka sheba ko salli chaya alikaba koro farda kele abe ko farda ba kele nafila fana be jiro chukula salli chaya tambi bolo salli chaya alikaba koro ika qur'ana kalan chaya ika duwa chaya ika jikru chaya me aka bonin galon sugu nin jamfan sugu la hari bato yorola alakan kisa kala kan tango kana kede ni yake e fule kada na ikan nafila tawafu minna nimba akali mura wajibi tawafula enna naka kene qura boro ka tonyo ka dego ibo junubu yere de suro ni eyi ka wajibi tawafuke mimma ka wajibi tawafuka abila fana ka take ni he ewa fere eyi ka wajibi take ni ben nafila ni barajina ta sanfe ube ka ewa salli chaya li kaba koro nafila chama bato sugu chama mbeka li kaba min ta tawafuye kana mo dego oke me sugu ya min fulo boro tewye doni ke bawo nyinin kala saudi ngalo ni jamfande do ka woli la amuru jamfa ku soso woli amuru soso li de do de nyema sosoli de do jamfando galondo mo kanake ko misira na sasa so alwa misira na on sare tibe so alwa kan men na mikoro maraka na rai ti kan para ay ko chogodi
bo ko anko ewa nafila dantala ciden ya jolike an ba shi tukun sungalo ciden ya tani keleke ciden ya tani keleke ani kanate me tani kelenka ko kelon dowa fa ko de fa ciden ya tani keleke ani nafila kanate me tani kelenka ko kelon de awun te se ka ciden ka di sau famu ka te me ciden ka se boka ante se ko famu ka te me majhabi nani mo ka ante se ko famu ka te me salafa mununka sebo sorolla munun te me narakanta ni kelela kan nafila majhabi tugu te me munun te me arakanta ni kelela sebo salafu tabina te me na do te me na munun te me arakanta ni kelela ante ciden ka ri sau do ka te mo luka ko ciden yere de madanke ni ciden de yenninke aka kuma be Bukhari kono uye ciden yininka sufen nafila beke chogodi hakke jolido ciden ko salatu layl masna fa idha qashiha subha fasalli wahidata tutiru lahu ma qad salla ko ciden masufen nafila beke chogodi ako sunna fila arakan fula salli ka salamu bila arakan fula salli ka salamu bila arakan fula salli ka salamu bila ni siranna ko dugu bena je ila ika arakan kelen salli iya hakke min salli ka ka wotire ayi hakke fowa ciden fana cira ni bangeli de na ya suru mogote se ka teme arakan tan kelen ka ciden bo toy munna na to bangeche anyinin karade fana munna to bange mugo ka ciden ka hadisa ufa musa min arabiyatan ibn kab ayi ciden yininka aye ciden ka salli jide takana di ciden ma ciden ke ndeli fennan kiso akon nabi jeli ika sigi nyonya dira arjanna ciden ko tesga ne delu fen wala jiya ko la ne wote akon ne ka hamina ko yode ciden ko ayi nini ala nafsika bi kasrati sujud akon de me yire la ni salli challe aye hakke fayba akon de me yire la ika salli chaya tuma mi ciden ya farda salli duruin ayun fo mogo doye awa a ciden ko nunun da ya farla illa an tatawwa akofu ni yen nafila ken nin kofe farla salli duru ko ni yen ninde fo ni yere nafila salli minke aya hakke foywa na ya suru mogo tetteme arakanta ni kirela ciden cirani bayanu ni bangelide munna tofo mbali mawdan ten nafila la ciden da ya arkanta ni kele salli ni mugo min dara arkanta ni kele la haro yere shaykhul islam bunte me ko ciden ya salli chogma sallo chogola shaykhul islam bunte me ko majmu fatawala akon ni mugo min ko mugo kanate me arkanta ni kele ka kana do bola kanate ma ka ko ka tawra majmu fatawa shaykhul islam bunte me akon ni mugo min ko nafila ya arkanta ni kele de kana do bola kana do faraka akoy ka tawra ako hakkete nafila la donc ambe min fonni yorola o yenninde aw ako ko anko e wan kaburu ni tara e wa kaburu la ko ni e wa ibafo ikinye se kaburu la ka fode ko cide njora kunya fande la ka dowke cide ni be salli su ka de kunya fa mi qur'ana aya min nana ni be jo kaburu ka dowka ma kunya fa fu yede wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri ama kunya fa fu yede tuma mi usman ibn affan ya hadisan nati kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ija faraqa min dafnil maut wa ghafale ama kunya fa fu yede akon ni cide nyen tilala susu turalla be jo akade mi ama kunya fa fu yede ni be salli su ka de be jo kunya fana men ni be do ka ye kaburu de la cide ma kunya fa fu yede qur'ana ma kunya fa fu yede hadisa ma kunya fa fu yede wodi ya to anko ni tara su de jara ibi nye shama de ibeta iko de koroma kinye si su ma de kafo hari hada ma den kanya na maya ni tara fo ibi to ne akofela de kafo ibi na nye fela da nye chile me nyogo na iba fo e wa hamada buni hambali de nin fo
ni tara Sheikh Sal Fawzan ka kasetita su jiyara togola ben ni foye ni tara foyi be nyesi su ma de kafo ni foli temena ni ba fe ka duawu ke suye duawu ke la ben nyesi ro ye qibla de salli baga nyesi ro ye qibla de duawu ke la nyesi ro qibla de suyin ka kaburta qibla ye ko ibi nyesi koronde ma ka duawu ke wodi ato doni ka ba ko iki kodi suma wala iki nyesi koroma ka duawu ke har ciden ka kaburu fule ni tara ye ciden fo ya bakari fo iya umaru fo ne ba fi be duawu ka yele ma iki nyesi koroma kaburu inte mo se ka qibla ye e wala ka hatin mandama nonu nya hadisaw de be nonu nonu sarafu salu ka tabulu de ala ka dina kalam famu dam wodi ato ne ba fo wakati be an ka kala koy ambe minna jamana in kono ya ka hadisa kelenye ibe pana ye kire kala hadisa la ibe panu ye ko beto la kalite foila ni kataw tarilite fonga hadisa nunun kala de karamo nyuma undela ube karamo nyuma ye har sarahu bamunun dilade fatihu bari aye siga ka lajere fatihu bari aye hadisa nunun sarahu togo ma kudo sarah nawawi aye bamba ka siga ka bellajede ويا حديثا نونو سرهو تشوكمي لينر اوتاري لسوكاني سبل السلام لسناني فكا حديثا سرهو نونو للاجه كرمو باوبلو nka hadisa bugaru kunun kata pana imbeta la kalite ate sagi kata ayimmatul ahadisuma ate sagi kata doni kabanyuma ate sagi kata ulamau arabbaniyuna ate sagi katuma ate foila ne kata ute koy fonka sagi kata karamo baw ka sarahu nunu de ma hadisa wala سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك bon ale ye min fɔ ko an ye sanji wele min fɔ ko sanji ko mɔgɔw bɛ sanji wele ale ye kabilaw dɔ fɔ komi tiɲɛ la ne y'a bila n yɛrɛ kan an ka derisow kɔnɔ ka kabilaw kɛrɛkɛrɛ n'u tɔgɔ ye kan ka mɔgɔ kɛrɛkɛrɛ n'u tɔgɔ n tɛ sɔn k'a kɛ parce que an ka karamɔgɔbaw y'a fɔ cogo min a bɛ na ni tahajubatiw kɛlɛw fitinaw mankanw a bɛ na n'u ye mɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ bange ka pɛrɛpɛrɛ tigɛ mɔgɔw bɛ tiɲɛw ye u b'a faamu ka tugu a kɔ k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ wala ka fo ibe kabila kere ko nin kabila nunu de be sanji ko la fe den sekunda dola akera kabila sugo sugo ye an kuma na Allah ta de ka doro min te dina kono o ta kono hari na ya soro e yere wolofa de boke iba de boke ya Allah de ko qur'ana kono ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw liwalidaini wal aqrabin ala de ko mu'minun aye jo nitile nyai aka shereya dine alai hari na ya soro shereya adili a tora be yire kunde kam ubi bangi bagam ibe balmasu ala ka dina de ala ka dina kabila ko dile den to kola anye min fodro sanjite mo siboro sanjite mo golo sanji ye ala de taye ala de banati ala ya na chokofo o kera kabila sugo suguye ni sanji ko babolo sanjite mo golo hari na ya sura benen kabila ko jombe to kabila in segere jamuro beta kabila in fana segere e min fana tara segere na beye kelenyew e min tara segere ale de ya yire bila ko sanji bale bolo e fana dara ola e tara e ko sanji babolo fo e ya sara ko aka nati ona beta kelenyew abede kelenye nanya ala soso ne ala kuta fo min benni mu ala fatwe nate dinaka an ka bola dro min bala ka bola dro me an kana to ka kabla to fo ko ninde bake wa alaikum salam imam mata wa alayhi siyam saban wali sasa sere kana tara ada yang pergi semua sekali. Wah, semua so nawani watin dalaga. Nanya tamu negara ini watin dalaga. Ada ke watin kontine. Masalah enggak dangi. Masalah dangi ini kasus nomor kata. Yalla kena hadis. Mo ko hadisa min nana kiden ko
ni mɔgɔ min fatura sunjuru b'a la a ka waliju a ka balimasuru u ka sunjuru u ka sara ye bon ale ko ni mɔgɔ min ni sunkalo jɔra a ye e ko a ye dosu de ou bien a ma dosu ko a ye dosu sunkalo la mais sunkalo kɔnɔna la bana y'a sɔrɔ bana kɛlen k'a sɔrɔ a mina a ye sunkalo tɔ min k'a to bana in na sunkalo tɛmɛna toujours a tora o bana kelen de la a ma se ka kɛnɛya juru minnu b'a la k'u sara o bana kelen de tora la fo a fatura banabagatɔ min kɛra ni lahala la sunjuru tɛ nin na dɛ banabagatɔ kɛra ni lahala ka kɔlɔsi sunjuru t'ale la maana a ka kɔlɔsi ni sunkalo nana ka min to bana na a ma fo yɛrɛ su sunkalo la mais sunkalo y'a banabagatɔ de sɔrɔ a jigi tun b'a la n'ale furakɛra de a ye juru ta a bɛ juru sara bana min kɛra sababu ye sunkalo in juru sara o bana de tɔɔra a la a ma se ka kɛnɛya n'a bɛ se ka juru in sara bana in de tɔɔra la fo a fatura juru tɛ nin na kɛlɛ filanan ni min ye sun damina sunkalo la o kɔfɛ a banana a ye sun bila mais a ye sun bila bana in min kama o bana de tɔɔra a nɔfɛ a ma se ka kɛnɛya k'a lafiya k'a yɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ se ka juru in sara bana in de tɔɔra a nɔfɛ fo a fatura a ma se ka kɛnɛya juru tɛ nin fana na sun juru tɛ nin n'a mure bɔta kan bon ciden ka hadisa bɛ baara kɛ mɔgɔ min kan ni mɔgɔ min y'i dafalen ni ala ye nin kɛ ne ye n bɛ nin sun hakɛ kɛ ala ye e y'i dafalen min kɛ ala y'o kɛ e ye sun in i faratura la i ma sun i fatura ni juru b'i la i ka mɔgɔw b'a sun ye kɛlɛ a filanan sunkalo i banabagatɔ de tun don i ye juru ta i nana kɛnɛya ka bɔ bana in na pewu ka wagati sɔrɔ i tun bɛ se ka juru in sara i faratura i ma juru in sara o kɔfɛ i nana fatu nin tigi de juru b'a la ka mɔgɔw b'a assuwaye a ye sunkalo juru ta bana min kama a nana kɛnɛya ka bɔ bana la pewu a ye wagati sɔrɔ a bɛ se ka juru in sara fana mais a faratura a ma sara o kɔfɛ a sagena kana bana ou bien o kɔfɛ sababu dɔw nana fatura ka nin sunjuru to a la nin de tɔgɔ ye ko sunjuru a ka mɔgɔw bɛ nin de sara ye ou bien u b'a a ka mure bɔ k'a ye donc mais mɔgɔ min e ye juru ta bana min kama bana in ma kɛnɛya i tɔɔra o bana de la a ma se ka kɛnɛya k'i yɛrɛ sɔrɔ ko i bɛ juru in sara ou bien i bɛ sun juru t'e la waaleykum salaam ko an ko don ba a damina su de la i y'a dɔn n'u ko dɔn su ani tile de don ninnu fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ko dɔn bon tile fana o b'a dama kunu juma kɔlen ɲininkali kɛra juma kɔlen ale y'a damina tile de la i y'a dɔn don ye su ni tile de mais yala an b'a fɔ juma don su in kɔnɔna na an bɛ se ka juma salli kɛ wa parce que juma salli bɛ tile de la donc juma koli b'a damina tile de la ni tile b'a damina yɔrɔ min o de y'a to dɔɔnikɛbagaw ko tile b'a damina de ni fajiri kɔfɛ n'an ye fajiri salli tile b'a damina o de la parce que misali la sunkalo file sisan ni salatu bɔra fajiri sallira i bɛ se ka min wa hari tile kana bɔ mais e bɛ se ka min wa e bɛ se ka dumuni kɛ wa i suntɔ parce que tile damina na donc o de y'a to ko juma koli b'a damina ni fajiri sallira parce que tile y'a damina ni fajiri sallira de tile y'a damina o de la o de y'a to ko juma koli bɛ se ka kɛ sɔgɔma mais n'an ko don ye fila in de faralen ɲɔgɔn kan sun ani tile donc don b'a ta de ni tile binna bon ni don b'a ta ni tile binna de sunkalo tile mugan n'a tilela a sun ni tile binna mugan ni kelenna daminana itikafu tan laban b'a damina o de la ni sunkalo mugan in tilenna muganna don ni tile binna tan laban y'a damina
parce que tali kelena damina itikafu bawo be itikafu ta odela salli kalo fana ni sungalo tile laba ni sungalo kera mugani kononto de tile binna doro kalo yera itikafu banna ewa sungalo banna fana ema ye hara addo ni kalo sabatira sanan ka safo salli addo safo de be salli doro nafilate parce que sungalo banna donc jate ninde itikafu mugani kelena ba damina de sungalo tile mugana ni tile binna mugani kele damina sungalo dollaban fana kera mugani kurunto be ni sungalo kera bisabade sungalo dollaban fana ni tile binna doro kalo sabatira sungalo banna itikafu banna koni mugani telefoni be se kata wa ni telefoni be se kata me ikani yere sokola na yede parce que haju gelendo be se kana yima ka du kono ube du mogo kamma ko be se ka sima haju gelendo la ibe se ku wele ka fo basi tola ini telefoni be se kata me bi yere korosa ma de kani yere sokola na yede ka tilonke kena ube ki yere sokola na lajeli na manipulele na bi sokola ka bo batoma ito de ke parce que ni be itikafula bo dinya baro ba ito de ke me dinya mako baro fitinu do fendo itereke do fa manema ayin nyine ka ko be misirila atara ino ka baro fitinu do ke aka chari bashi tola ube iyere ka furumuso do aka wuli sokono kati segere misirila aka baro ke done aka sage bashi tola ni tide be itikafula aka muso tumbeta misirila ubeta baro kafe wakati kunkuruna no be baro ke be wuli sage kato ka sokono bo don ka ba ko na nyono bashi tola ni mo ko haju bila kuma dola akana ako kuma nyafo misiri kono bashi tola ube telefoni mugom mako bila haju dola ki wala ko kuma fo bashi tola ube ka furmuso kana barokila wakati kunkuruno kono kasagi na nyona bashi tola me ikana ire sugoda bade ke ni tinya ko ye wala sa amba isanga isai ko ana kila sasa bon ko amba iseta ko ako sungalo lo anyinen karachi den kan nafila la ako sungalo lo madeli kateme tani kelenka ko me hadisa sahalim be fana ko cide nya tani sabasalli ko be fara nyon ka togode don ke ko be fara nyon kan bay seto be mindo ciden ka kola ka soko na yode fo me mo wore be mindo aka soko no be mo wore be mindo cide na ato don o fana yofo donc asabatira cire ne tani kele salli asabatira yetani sabasali amba shetu ya aka dontan dofo bo cire ka bato togo atem mo kele mbolo ebe mindo ala ibode fo ni fana be mindo abo fo donc asabatile no cire ne tani sabasali ima ye Sheikh Albani mimbaka koy kana teme tani kele ka alaye nin tani sabake ko tani saba ko arakan fula folo ko oyeke ara ewa safo arati bude munya bilanina parce que ale ko ikana teme tani kelen ka pew nafilala donc tani saba fana fule donc oyere ya to ayen nin tani saba tafsiri ne to ko tani saba min fule ni ko fula folo ko arawati bul isai ko safo arakan fula safo ko fi arakan fula de munya bilanina parce que abe ale bolo koyi kana do faratani kele kaso mais ambe min fo mo wiye mo kan ni masayla fam li kulli jawadi kabwa Sheikh Albani ayekuma min foya wona usemini nyinin kara aka kitabu kono majmu fatawa wa rasail li Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yala mogo munun ko ewa hadisa min nana ko cide nye ambashi to ko cide ko sungalo tani kala matte mala mogo do ko ikana teme arkanta ni kele kan nafira do be chogodi akwa sabatira cide nye tani kele salli ayetani sabasalli mogo min kan nafila ko ni isera kadda tani kele na o ye cide ka sunna kany me ni mogo munun nya fo ko do te faratani kele ka ko qawlun daif ako ye kuma Allah fulende ka funna fila ite do faraka sunna kono ciden kono ye tani kele sali me ka fu do te farata ni kele ka ako mugo mi nyofo ye kuma Allah fulende
ولا فلان نكو كتابو دوبي أراو الشيخ الباني الفقهية في العبادات الباني كالندين دو دي كتابو انجلا أكاد دكتوريا نينيلا كتابو انكيرا سببوية دكتوريا نتقدير ممتاز كتابو نجيجوناني دي أيه باتو انكي جيجو فلا معاملات بارتو كو جيجو فلا كتابو انتقو دي أراو الشيخ الباني الفقهية في العبادات نايم مسائل فوسيسا مجهبين ناني مسائل ينجون سوسو منك كلين تارا فامي كاكا دلا كمين يابوف كان أنك وقتي دوني كبغولا أبينا الشيخ الباني أباكا حكرنا فو مسائلين وكوفي أبي بيكا دليل فو مناقصة أباكا دلا ونينيون جي أبينا ترجيبوك تمامي أين نافلة يروفو أكون نافلة سلين أكون مجهبين لا جمهورون أكون من يسافيو أني حنبليو أني حنفيو ولوكو سنغلو تراويه النافلة قواركا مغا أقول ينفو أكون مالك مجهبين أليكو أركم بسبن وورو أقول كسيغوكو أركنتني كلي أكو أي أركنتني كلي من فو ويم مالك وني مالك ككما بنا يورو دولا مالك ككما دولا أليكو نافلة أركنتني كلي ما كم مجهبلا بسبن وورو دبالا مكما دو سبتير مالك يرفنا بولا كنا في الأركانتاني كله أقول لك الشيخ أني مالك كما كيرا كله ينيرولا أقول مولوك الشيخ كوي كانت تم أركانتاني كله عليك أقول لك بحثولا أما دوني كبغا من دلك فوكوي كانت تم أركانتاني كله كنيم كسيغونتي أقول الشيخ عليما دوني كبغا أكبحثو كنو kafo doni ke baga min ko nafila arakanta ni kele kana tema kama ako ale moye doni ke baga wore boloni sherin te bo ako sherin fana ma mugo shifo ko mugo do doni ke baga do della kafo ale nyo koy kana tema arakanta ni kele ka ako sheru nyere fana mofo ako fo suyuti ako yere aye istimbatu de ke suyuti ka kuma dola suyuti ko ewa iriwaye min nana ko umaru ye mogo nyamaru kam muga sallini mogo ye ko suuti ko iriwaye masaha o iriwaye marufudu suuti yo marufudu min fo ko shegu ye istimbatu de kan ni marufuda ko ni ya shegu inko arakam muga ka hadisa ko marufudu ko oya yira suuti ya fo ayira ko fente se ka farakanta ni keleka akwa ye istimbatu ke suuti ka kuma de late ka fote me hari suuti re dama fo ko kana fen fara arakanta ni keleka abe ko me kayira kana do fara arakanta ni keleka nafila ko ni shehun te doni ke baga ma fanye ni alete doni ke baga ma fanye donc kuma la fulendo an kana dilwada kuma la fulendo an kana dilwada ahmad ibn hanbali nunum bolo imamu nasafai nunum bolo imamu na malik nunum bolo shebo temenen bolo salafu bolo nafila kidenya arakanta ni kele sallide me ka foite teme arakanta ni kele ka asimo nimbe ya irade hakkete nafila la kiden de kasunna ye siden de kan nafila ke arakanta ni kele me kiden ma hakke sigi nafila la hakkete nafila la tuma mi kalanden yan nin fo kuma damina la terjihu nale ayet terjihu ke yoromi ako sawaba be minna ako nafila kiden de arakanta ni kelenke ako me hakkete nafila la araka hakkete nafila la ako ni qur'ana aya ye nabin nafila fo ba fo re itlaq mutlaq ka fo ka bilade amma ke hakke fola ako hadisa bena kiden ka hadisa da nafila kola o ya fo re ka ke mutlaq de itlaq de ima hakke fo donc kuma sahale nafila araka hakke jolentala mo kan nim famu de bo doni ke ba kana ke wa supporteria fana fo nin karamo yen nin de fo ne be bamba kan tabila hari ni delila wera yelen ko fe ni delata tala ntabila ye doni ke bawre mo shiman nin kontro fana kan nin ko kalbani re bo folo albani te supporteria fe de mustahidu de ro mo min yere ben nin karamo ta nete boaka hari na ye delilo ye nyogonje mo shimo kele kalbani bo ka bamba mo ta ka ari ani delilu je
amma so ma ewa yire kan yana ma ko albani ta yira ko ta katawu fanade ali yire kan yana ma ya ka kitabu chama na ka basu chama ne wallaje albani yire kan yana ma da sagira ka bo katawu chama ne hadisa sahali kola ka hadisa do saha man ka saha ni ayi katawu ye abe bo ka salila ka ke defuye ka hadisa do defun hadisa sahalendo na ye sawaba ye ababo defu yala ka ke sawe ewa masailatul fiqhiyya yire la albani sagira ka bo katawu chama ne shin ni godiya to dai Sheikh Abdullah Bumbaji ne ka ko albani ka hadisa don ako albani be hadisa don alete mu don san ka bayin koro nin be hadisa do ka albani do wa qad yaqtaw me abe khataw Sheikh Abdul Musin Abadi tuma me albani fatura abanne ayatanu aye do yoro min ke dinai hadisa kola bidiya kelelila sunna sabatilila akome masaila udoba bolanu uluma beulula ulu ya fonko nyonya wala masaila udoba bolo ulu ya fonko nyonya wala una ma bola wala ankan nindo ninna fila ko har kunu usigile do kerefe doba ke ka telefone ko ulu ka dugula bursula ko do tarai ko abake ka fo almami beye ko nafila min fuleka ke sungalo tallaba na ka do fara kanta ni kele ko bidaro ko akanade ninye masiba de sa ninye masiba de kata majhabin nani na kata sarafu la sebon mo sima hakke sigi nafila la ko mo kelen ka kuma ayafo yala lete katawba ne ka ge barake ne albani ka kitabu ye mba barake ne aka masalawu ye aka kitabu ne yere ka depuis kinto fiqh kalana sunna karamugo bawla nyemu folo min ka kitabu ye ka muraja we Sheikh Albani sir sar da hadisi daifa depuis kinto kalande yala awa kagma Allah fatum min bennatin bolo ninta muraja aka dogo me na benna so ma yoro men bata na yesa wo bila yoro men babila ni yoro la ka kuma la fulende do dan ten nafila la hakete nafila arakan hake ewa haketala ni mogo min dara tani kele la yen nyuman ke ciden ka sunnado ni mogo min ko abe temaka haketala sarafu salihu bolo majabi tugu bolo sebo bolo hakke sigilente nafila la qur'ana ayawla hadisa salihuna hakke sigilente nafila do ode kuma sale